domina gobi chiga be alisade me demsa chimangara service bara kana unye ko so chiwa fanga to bara do ni ba abe parce ni ko demsa ko ba service la ku bita chiwa ke ala bana do ka service la ba abin do do na fa ko do o wo ka nyanga andi ma jakunu munu me ko mini ngona ya ko mini kwaka nuru baka andame ulu be toro monyo fana fara nyanga chila suma ko sala manyana ja sira ale na dro kam ulu bela jere fu bu deme kamo kanyuma mboro mo fo ku ko nyumando nangwa mi beto ko alabana amdu gasi ko me kam mi fatwa ta ko ti ama fana fo parce que ni mani ya be mi ka fo ana di ko ana di ba jamana fe abe mali fe obe jamana kede yere wa ko abe komini fe abe asigi dugu fana fe parce que mami ngo ko edi ko kibe muso fe ibe demzanu fe jamana jola di ko parce que jamana te sika nyani muso te jamana sika nyani demzanu fana te donc ale de délégué bi ko mana to ni tira ko foli ke bela gelena kenenge na ko te dewu ko ba foye foyi te bembo dugutigi na ga jama almam na ga jama duna munu ma jela nda sera mi man dama semi ma ko ka bela jele fo o bole ko fe ko te don kana ko asen ko ko wulu wele ne ko ka di na tra boya sama ani mi de yayi chen fara ko mi de du tanyo ani bu da nani ni on se nga ga do be kele na de ku ba chu ko ina u ye du fara anka donc ambo o kuma la se dunoma a papier ma pa na la folo mais a tri buma ambolo jale no ku ko vraiment me do de ke ala ka kele ni mansi ala ka nyuma folo ka ala fo ka bargada ani ke fala ka wiye bara nyugoni ani partenaire le donc anga usine min fora buna planter ken fala yan donc nu ya wule waju amenu ka wule la me ken fala ka ni la nyini a jarani ni mbaira anu bina nya sigila ni ala sona anga la nyini o ka du ka développer ka temi yoro chamanga wala anga la nyini o ka du ka développer ka temi yoro chamanga parce amena bara mun ka dugula abena ke sababu yo ka du be développer fo ka temi nala sona o bariya groupe ka la nyini te dogre nyama mbe mo toro bariya groupe e solution ne soro la o solution te dogre an ka nafa be bo la tugamina bariya groupe o le soro comme solution o doye courant ko ye o doye engrais o doye carbone a fɛn ka ca bariya groupe ka laɲini ni carburant bɛɛ bɛ sɔrɔ ɲama na donc ɲama bɛ mɔgɔw tɔrɔ an b'a fɛ ɲama ka kɛ fɛn wɛrɛ ye min tɛ tɔɔrɔya ye a nafa ka s'a ma a tɔɔrɔ kana s'a ma voilà foli min kɛ d'abord n bɛ an ka faamaw fo k'aw barikada donc an bɛ k'u kɔnɔ an labɛnnen don nin baara kama bon an ye min faamuya fɛnɛ dugu labɛnnen don a baara kama donc an b'an ka faamaw fo ka barikada u ka ko teriya joona pour que an ka don an ka baara kɔnɔ n'Ala sɔnna